بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله واحد القهار قال ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما فتلفين لجبوا بلاجي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وفلك فهمت لك فلك رقراك كرنجرك كادي أنا نيما يسوع مقدم ندرة جنرال لكنا أنا درت البرنامج نكانgan أنا تكنيشيا ما بلاجي لفول دانتي فولمنا أيوة أنا هالسا سبيسال رمضان كنا كأم كتفسير من لسه إن شاء الله وهالسا ونفتقده بأمنا سورة من تولسه ودي سورة الإمران عليه آية بسبع أنولهم لنا إن شاء الله نعلى سنة ما أمنا أدمنا يبي حكتبك صلي على محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أمي كلام دمني الله تعالى توي على ميمنو يا دمني نو على بالابا أما على ديلي فنا على كان كيشي كبا شيطان تورما شيطان مين دعني نو كبا على كان نمانا بسم الله. كلما دخل عليها زكريا موكما ني زكريا ودنا مصري مهرابا موكما ني زكريا ودنا مصري كونو وجد عندها رزقا زكريا بسروليك غدغه دولا قال يا مريم na ye gadiye ma fɛn dɔ sɔrɔ a bɛ ɲininkali kɛ ko mariyama anna laki haza yali i bɔra ni nin ye min i ye nin gadigɛ in nin yiriden i y'a bɔ min qalat huwa min indillahi o kɛra tuma min mariyama y'a jaabi huwa min indillahi nin nana ka bɔ alijinɛ de kɔnɔ ala de ye ne sɔn a la inna allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisabin ikado allahu ta'ala bi mɔgɔ gadigɛ mɔgɔ min bɛ nɔ ni o gadigɛli ye araja ka sɔrɔ a tigi ma sɛgɛn hunalika da'a zakariya rabbahu a b'o cogo la zakariya ye a ma deli tuma min bɛ n'a donna misiri kɔnɔ su dugu tila fɛ qala rabbi habli min ladunka a ko ya ne tigi ala ne b'a ɲini fɛ n sɔn ka bɔ e ala yɛrɛ yɔrɔ zuriyatan tayyibatan ala an sɔn denna den min ye den ɲuman ye n'o ye bɔnna ɲumanw ye ala an sɔn o la innaka sami'ul du'ai e alahu taala e de bɛ jɔn ka ala wele dugawu jaabi kan alahu taala de b'a jaabi fanadatuhul malaikatu melekɛw ye wele da n'o ye jibirila ye wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab o y'a sɔrɔ tuma min bɛ n'a jɔlen don misiri kɔnɔ a bɛ ka alahu taala deli anna allaha yubashshiruka bi yahya musaddiqan anna allaha yubashiruka ikado allahu taala bine ila nisɔndiya ni den min tɔgɔ yahya musaddiqan bi kalimati den mina tiɲɛ tigali kɛ ni allahu taala ka kumakan ye min allahi wa sayyidan min allahi ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ ayi bi isa annahu ruhillahi wa isa welela ko ala ka ni wa sumiya kalimatu li annahu kala ka bi kalimatin kun fayakun kada kan ale dara ni ala ka kun de kun fayakun ala ko kɛ dɔrɔn isa kɛra k'a sɔrɔ ba b'a fɛ mɛ fa t'a fɛ wa sayyidan k'a bɛna kɛ labatolibaga ye ɲɛmɔgɔ ye wa hasuran maana asuran mamnu'an minan nisa'i mɔgɔ min bɛ nɔ ni a kelen a balilen don ka bɔ muso la
والنبيا من الصالحين voilà kɔrɔ ye a ti maa do maa min bɛ n'o y'a sɔrɔ a tɛna kɛ maa ye min bɛna kɛ muso furuba ye Isa fatura ka sɔrɔ a ma muso furu wa nabiyan wa a bɛna kɛ nabi ɲuman fɛnɛ ye mina sɔlihina ka bɔ maa ɲumanw na a tɛna kɛ jurumuntɔ ye قال ربي أنا يكون لي غلام o tumana wayu nalen kɔfɛ k'a ɲɛfɔ a ye a ko ala an yakuni li gulam ala ne ka den sɔrɔ وقد بلغني الكبار ala k'a sɔrɔ ne si janfara nihayatu sinna miyata wa ishirina sanna tafsirkɛlaw ko y'a sɔrɔ a si sera san 100 ani san 20 ɲɔgɔnna la وامرأتي آخر mais ne muso fɛnɛ o y'a sɔrɔ kɛra kunnatɔ ye o y'a sɔrɔ si sera samaniya wa tisiina sanna san 98 ka muso sera o hakɛ la o musokɔrɔba fɛnɛ ka wolo ala قال كذلك الله يفعل ما يشاء a b'o cogo la Allahu Taala ko nin ye ala ka yamaruya de ye Allahu Taala bi fɛn kɛ fɛn min ye Allahu Taala ja foyi tɛ ala kɛɲɛ duguma ani sankolo la n'a ka sebaaya ye قال ربي اجعل لي ko ya rabbi ya ne tigi ala ij'al li ayatan o kumana ni nin ko in bɛ kɛ tamasiyɛn dɔ kɛ n ye muso lajɔli la قال آياتك ألا تكلم الناس Allahu Taala ko la sa k'i ka kabako la tukallima nasa mini bali ti kuma mɔgɔw fɛ fo n'a kɛra ala ko suma ye ثلاثة أيام i ti kuma maa si fɛ fo ka taa se tile 3 ma mi da minila fo tile 3 إلا رمزا وذكرا i ti se ka kuma mɔgɔ fɛ fo n'a kɛra tamasiyɛn ye mi da minila i ti se ka kuma bi da kɔnɔ fo n'a kɛra ni ala ko suma de ye ربك كثيرا وسبعا بالعشي والبقار wa uskura rabbaka kasiran k'i ka Allahu Taala kosuma kosɛbɛ wasabihu i ka Allahu Taala kosuma bil ashi wula fɛ wa ibkari ani tile laban na sɔgɔma tile kunfɔlɔ la ani tile laban na وإذ قالت ملائكة tuma min Jibrila ye Allahu Taala y'i kanto mɛlɛkɛw ma n'o ye Jibrila ye يا مريم tuma min ni mɛlɛkɛw y'i kanto sa ko ya Mariyama إن الله اصطفاك ko Allahu Taala ye i suganti وطهارك Allahu Taala ye i saniya ka bɔ cɛw ka magaɲɔgɔnya ma واصطفاك على النساء العالمين Allahu Taala ye suganti i tile dafɛn bɛɛ lajɛlen kan يا مريم ya Mariyama كنت لربك tugu i ma kɔn han i k'i ma bato واسجدي wa i ka sujudu kɛ ala kelen pewu de ye وارقي wa i ka ruku kɛ Allahu Taala kelen pewu de ye ما ركينا i ka seli ka fara selibagaw kan ذلك من أنباء الغيب a b'o cogo de la nin ye yamaruya de ye n'o ye Zakariyaw ka yamaruya min kɛra Zakariyaw ka ɲɛsin a ma ani Mariyamu ma نوحي إليك minal anba'i la ghaibi ka bɔ kibaruyaw la minnu dogolen don aw la nuhi ilayka Mamadu an y'o kɛ waayu ye ka te Mamadu ma o وما كنت e kun لديهم tɛ a waati o Mamadu ma kunta ladihim a waati la i kuma kɛ إذ يلقون aklamahum kuma min bɛ yen nɔ n'u bɛna kalafiliw kɛ أيهم يكفل kalafili bɛna kɛ mun kɔsɔn maa jumɛn kelen pewu de bɛ se ka den mara n'o ye Mariyama ye مريم yaasa o tigilamɔgɔ dɔ ma u ye kalafili kɛ yaasa mɔgɔ kelen jumɛn de bɛ se ka den mara n'o ye an ba Mariyama ye وما كنت لديهم إذ يختصمون Muhamadu a bɛ kɛ kuma min n'u bɛ ɲɔgɔn sama Mariyama ladonni na e kun tɛ o waati la o ne y'a waayu ci ka na e Muhamadu ma de إذ قالت ملائكة يا مريم kuma min ni mɛlɛkɛw y'i kanto n'o ye Jibrila ye ko ya Mariyamu إن الله يبشرك بكلمات منهم Allahu Taala y'i kanto Jibrila ma k'a fɔ Mariyama ko inna Allah i k'a dɔn ala yubashiruki Allahu Taala b'i nisɔndiya bi kalimatin ni kumakan ye minhu ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ ni den ye
اسمه مسيح عيسى بن مريم kɔrɔ Allah Ta'ala bini lani sɔjani den min bɛ n'a a bɛ wele ko Masihu Isa ibn Maryam den min a wele o tɔgɔ la وجها في الدنيا والآخرة den min a diɲɛ na a n'a bɛna kɛ ciden diɲɛ na wa lahara don na a bɛna kɛ Ala ka nabi ɲuman dɔ ye ومن المقربين wa lahara fana a bɛna kɛ Allah Ta'ala ka mɔgɔ masuruna mɔgɔ dɔ ye Allah Ta'ala yɛrɛ yɔrɔ ويكلم الناس في المهدي a bɛ kuma bamanan na a fitinin ka kɔn denmisɛnnin ka kuma waati ka sɔrɔ waati ma se den bɛ kuma ka kɔn ɲɛ وكهلا wa a funankɛni nama من الصالحين a bɛ kɛ maa ɲuman ye ka sɔrɔ fanga b'a la se b'a la san 30 san 40 ɲɔgɔn na a bɛ se ka walijugu bɛɛ kɛ mais Ala y'a saniya ka bɔ o ma ka kɛ maa ɲuman dafalen ye ka kɛ jogo dafalentigi ye قالت ربي a ko ya ne tigi Ala أنا يكون لي ولد cogo jumɛn ne bɛ den sɔrɔ ولا يمسسني بشر ka sɔrɔ ne ma furu قال كذلك الله Allah Ta'ala ko k'a b'o cogo de la ne Allah Ta'ala ka yamaruya de ye koyi k'a ka waladu min kabila abi ne ye dali kɛ dɔw la ka sɔrɔ fatu la ka den da ka sɔrɔ fata la ne y'o kɛ ka den da fana ka sɔrɔ ba t'a la fa t'a la ne Allah Ta'ala y'o kɛ n'o ye an fa Adama ni an ba Hawa ye يخلق من يشاء ne Allah Ta'ala bi fɛn dilan k'o bila ne Ala ka dalifɛnw na min ye ne Allah Ta'ala ja إذا قضى أمرا tuma min ni an masa Ta'ala y'a Allah tigɛ ko an bɛ fɛn dɔ dilan فإنما يقول له n'an y'a laɲini o ko in na an b'a fɔ ko o fɛn ma كن فيكون o fɛn in ka kɛ o yɔrɔ bɛɛ la o fɛn bɛ kɛ ويعلمه الكتاب an ye ladɔnniyali kɛ kitabu dɔnniya la an y'a ladɔnniya kitabu dɔnniya la والحكمة wa an y'a ladɔnniya tawreta sariya dɔnni na والتوراة والإنجيل an y'a ladɔnniya kodɔn na ni tawreta ni injila dɔnni an b'a ladɔnniya nin bɛɛ lajɛlen na ورسولا إلى بني إسرائيل wa an bɛ Isa kɛ ciden ye ka taa bani Israɛlakaw ma a balikuyalen kɔfɛ أني قد جئتكم anni kuma min ka jiitukum ni nali kɛra aw ma بآيات من ربكم ni tamasiyɛn ye ka bɔ daliba masa yɔrɔ n'o ye dali tigi ye n'o ye Allahu ye أني أخلق لكم a bɛ dali kɛ aw ye من التين a bɛ dilanni kɛ Isa de ko don Isa bɛ dilanni kɛ sawurala ka bila a bɛ bɔgɔ dilan k'a kɛ komi kɔnɔ o kɔfɛ a bɛ se ka a fiyɛ n'a da fiɲɛ ten a bɔgɔlama bɛ pan ka yɛlɛma a bolo kɔnɔ ka kɛ kɔnɔ ye ka pan ka taa كهيئات الطير a b'a a bɔgɔ in mɔ ka kɛ komi kɔnɔ cogoya misulu surati n'a yɛ kɛ komi kɔnɔ cogoya fa anfuku fihi o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ k'a fiyɛ فأنفق فيه فيكون طيرا n'a y'a fiyɛ sa bɔgɔ in bɛ yɛlɛma ka kɛ kɔnɔ ye a bɛ pan بإذن الله mais a bɛ kɛ ni Alahu Ta'ala ka jɛ de ye dɛ وأبرئ الأكمه dɔnnibaw ko n'a panna ni kɔnɔ in ɲɛnama panna ka taa ko kɔfɛ n'a taara yɔrɔ jan na kɔnɔ in bɛ bɔ ka bin o don bɛɛ a bɛ da ka sa وأبرص وأحيي الموتى wa ubrihul akma mana ubrihul akma ashfil akma mɔgɔ min bɛ n'a wolola ka sɔrɔ ɲɛkisɛ yɛrɛ de t'a la u b'o de wele ko akma ko Isa tun bɛ ɲɛ salo dɔrɔn ɲɛkisɛ bɛ poyi ka bɔ i la بإذن الله wala abrasa ani abrasa ye bakitɔ de ye mɔgɔ min bɛ n'a bolongɔni bɛɛ tigɛtigɛlen don alezi o tuma na a bɛ se k'i bolo minɛ a b'a salo n'a y'a salo ka ban bolo bɛ n'a nɔ na wa nin bɛɛ bɛ kɛ biiznillahi nin bɛɛ bɛ kɛ ni daliba masa ka jɛ de wa uhyil mauta hali su fana a tun bɛ su ɲɛnamaya mɔgɔ min bɛ ni mɔgɔw ka mɔgɔ kun fatura u bɛ taa Isa wele n'a ye tigɛ maga ɲɛda la k'a salo dɔrɔn i b'a ye su bɛ wuli k'i sigi o de la u y'a wele ko elmasi masayalikɛla n'ale bolo dar'i kan dɔrɔn i bɛ kɛnɛya ala ye o mujiza kira bɛɛ n'a ka kabako don ala ye nin kabako ba kɛ nabila Musa de ye o bɛ nin wele elmujizatu minan nubuwa ala k'an bɛn ni sababa ye آمين يا رب
وأنبئكم بما تأكلون wa isa kuma aramadenw kunnafoniya dumuni min bɛ n'i y'o kɛ bi a b'i bolo minɛ dɔrɔn k'a fɔ k'i ye nin dumuni in de k'a ka so bi وما تدخرون a n'a kelen don ka dumuni min datugu a ka so kɔnɔ في بيوتكم fi buyutikum a yɛrɛ si so kɔnɔ dumuni min datugulen bɛ a tun b'a fɔ a ye ko nin dumuni masina misali la a bɛ se k'a fɔ a ye ten ko nin dumuni masina de datugulen bɛ aw fɛ yen a ye tigɛdɛgɛna de tobi bi misali walima a bɛ se k'a fɔ k'a ye sumalaji de tobi bi dumuni min bɛ nɔ n'a bilalen bɛ aw ka so k'a datugu k'a sɔrɔ a tɛ yen a b'a fɔ ko nin dumuni masina de tobira aw fɛ yen ala y'o dɔn di nabila isa ma alayhi salatu wasalam الله أكبر إن في ذلك لآيات ko nin ye kabako de ye ala taala ye min kɛ لكم إن كنتم مؤمنين ala taala de ye nin ka aw ye koyi in kuntum mu'minina n'o y'a sɔrɔ aw ye tiɲɛtigi ye ومصدقا لمن بين يدي a nana ka tiɲɛtigali kɛ ka kɔfɛn ye fɛn min kɔnna an ɲɛ من التوراة min ye tawreta kitabu ye isa nan'o tiɲɛtigiya ولأهل لكم بعد uhila lakum ba'du allazi hurrima alaykum wa a ye dagali ka aw ye fɛn na fɛn min bɛ yen nɔ n'a y'o dɔ haramu ye aw yɛrɛ kan fa halallahu mina samak a ye jɛgɛ daga u ye o y'a sɔrɔ jɛgɛ kunduni o ma haramu ye wa tɔyi ani kɔnɔ kunduni o ma haramu ye isa nalen ala ye jɛ di nin bɛɛ dagara u ye وجئتكم بآيات من ربكم wa a nana ni kabako de ye ka bɔ alahu taala yɛrɛ yɔrɔ فاتقوا الله وأطيعوني k'a ye sira alahu taala ɲɛ dɛ a ka alahu labato dɛ a ka tawhidu minɛ n'o ye ala kelenbanciya ye a ka tugu ala kelen pewu kɔ ala ta ye tiɲɛ ye dɛ إن الله ربي وربكم ne tigi inna allah i ka dɔn ala rabbi ne ma de ye ala ye wa rabbukum ana aw ma فاعبدوه a ye ala bato han ala y'a yamaruya min na a y'o kɛ dɛ هذا صراط مستقيم a ka dɔn nin ye siratigɛ tilennen de ye a kana sɔn ka sira in a kana nkalontigiya dɛ mɛ aw bɛ ka sira in nkalontigiya a ma nimaniya n'a ye a ka dɔn nin ye tiɲɛ de ye han min tilennen don a nana ni taasira min ye tiɲɛ don فلما أحس عيسى منهم كفرا kuran kuma min ye n'o ye isa dɔn ko fɔra u kafiriyala ni isa ye fitiriwalala ma u y'a laɲini k'u b'a fa قال من أنصاري u ye isa sɛgɛn isa ko manil ansari jɔn de ye ne dɛmɛbaga ye zahiban إلى الله jɔn de ye alahu taala ka diinɛ dɛmɛbaga ye n'o bɛna fara ne kan an ka ala ka diinɛ dɛmɛ ansaru diini قال حواريون hawariyunaw ko نحن أنصار الله isa anw ye dɛmɛbaga ye koyi an bɛ fara i kan ka ala ka diinɛ dɛmɛ asfiyawu isa o ye isa ka mɔgɔ sugandilo de ye awalu man amana bihi maa fɔlɔ minnu nimaniyara nabila isa la alayhi salam olu de ye hawariyuna mɔgɔw ye o kumana wa kɛnu isna ashara rajula minal hawri mɔgɔ 12 de kun don cɛ 12 o de fɔlɔ nimaniyara nabila isa la ka tugu a kɔ آمنا بالله ko an nimaniyara alahu taala la an y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ala ka ciden ye وأشهد بأن المسلمون an sera ala isa anw ye silamɛw de an kolola k'an yɛrɛ di ala ma ka tugu i kɔ ربنا آمنا بما أنزلت y'an tigi ala anw nimaniyara ni fɛn ye fɛn min bɛ yen n'i y'o jigi kabini kitabu kɔnɔ واتبعنا رسولا an tugura i ka ciden isa kɔ فاكتبنا مع شاهدين ala i ka an fara ala kelenbanciyaw kan minnu tugura i ka cidenw kɔ k'u tiɲɛtigiya ومكروا ومكر الله kafiru n'o ye bani israila kafiru ye u ye fɛɛrɛ jugu tigɛ isa kama k'u b'a faga والله خير الماكرين makarallahu ala fɛnɛ ye fɛɛrɛ labɛn u kama n'o ye isa dɛmɛli ye alahu taala de ye fɛɛrɛ ɲuman tigi ye alahu taala de bɛ fɛɛrɛ jugutigɛbaw ka fɛɛrɛ dɔn إذ قال الله يا عيسى ma min n'u ko isa ma min ni alahu taala ko ya isa إني متوفيك o isa ne bɛ e minɛ ورفيعك o kɔrɔ ye di kabidu ka isa ne bɛ i ni minɛ warafiyu ka ilayya n b'i kɔrɔta ka na ne ma ka bɔ diɲɛ na
ومطهروك wa mi kilatugu ki isaniya ki yɔrɔ janya من الذين كفروا ka bɔ mɔgɔw ma maa minnu bɛ n'u kafiriyara وجائل الذين اتبعوك mi kɛli kɛ mɔgɔ la maa minnu bɛ n'u ye tiɲɛtigiya n'i ka nabiɲumanya ye kabini silamɛw la ani nasaraw la فوق الذين كفروا minnu kɛ maa sanfɛ maa minnu kafiriyara e isa ma n'o ye yahudiyaw ye m'u danga ni dalilu ye إلى يوم القيامة fo ka taa se lahara dɔ ma u ni banburu ni dalilu de bɛ ɲɔgɔn na sa ثم إلي مرجعكم o kɔfɛ u bɛ laban ka segin ni Alahu Taala de ma فاحكموا بينكم n bɛna kiti kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ فيما كنتم فيه تختلفون u tun bɛ siga la diinɛ kɔɲɛ min na n'u fatura ka taa jɔ lahara kɛnɛ kan sa n bɛna kiti kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ lahara jɔdon na fɔɲɔgɔnra diinɛ kɔɲɛ min na فأما الذين كفروا amma maa minnu kafiriyara فأعذبكم عذابا شديدا n bɛna olu lajaba la min ye lajaba gɛlɛn ye في الدنيا والآخرة diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ fo ka taa se lahara jɔdon ma وما لهم من الناصرين olu ma kɛ ko dɛmɛbaa de b'u la min b'u bali ka bɔ Alahu Taala ka ɲangata ma dɛ o ma kɛ dɛ وأما الذين آمنوا amma maa minnu niminara ni Alahu Taala ye وعملوا الصالحات ani ka tila ka baara ɲumanw kɛ فيوفيهم أجورهم an bɛna dafali kɛ olu ka sara la والله لا يحب الظالمين Alahu Taala ti tɔɔnikɛla kanu o ذلك نتلوه عليك a b'o cogo de la an ye lakalili kɛ e Muhamadu ye من الآيات والذكر الحكيم ka bɔ an min ayati ka bɔ ni Alahu Taala ka kabako la wa zikrul hakim ani kɔfɔli min n'o ye kuranɛ kɔfɔli ye إن مثل عيسى عند الله Isa misali a ka kɔɲɛ na كمثل آدم Alahu Taala yɔrɔ o nafa Adama ka kɔɲɛ bi cogo ma Ala ye Adama da ghayri abi ka sɔrɔ fa t'a fɛ wa huwa min tasbihul gharibu bil aghrab yakun aqta Adama dara ka sɔrɔ fa t'a fɛ ba t'a fɛ o kumana mɛ Isa ta kɛra de dɔrɔn ale ba b'a fɛ mɛ fa t'a fɛ kabako ye min ye a fila la i b'a ye fa tɛ min fɛ ba tɛ min fɛ o kabako de ka bon ka tɛmɛ ba bɛ min fɛ fa tɛ min fɛ kan o de la Ala b'a kɛ mɔgɔ sɔrɔ dafɛnw u k'a dɔn k'a fɔ Alahu Taala ka ko sirilen tɛ hadamadenw ɲɛ bɛ min na la o de la u bɛ Ala wele ko el fa'alu lima yuridu fɛn min ka d'a ye a b'o de kɛ yarabi Ala k'an bɛn ni sababa خلقه من تراب a dara ka bɔ buguri la ثم قال لهم كن فيكون n'o ye Adama ye kɔni o kɔfɛ Alahu Taala ko a ma ko a ka kɛ o kɔfɛ a kɛra ni Alahu Taala ka yamaruya ye ka kɛ ka bɔ bɔgɔ la ka kɛ hadamaden الحق من ربك nin ye tiɲɛ de ye ka bɔ Ala yɔrɔ فلا تكونوا من الممترين a kana siga nin kuma ninnu na nin ye Ala ka kumakanw de a kana kɛ sigabaw fɛ dɛ فمن هاجر فيه o tumana ni maa min ye sɔsɔ nin kɔɲɔw na kabini nazaraw la walima maa wɛrɛw la من بعد ما جاءك nali kɔfɛ e ma dɔnni na n'o ye Alahu Taala ka yamaruya ye من العلم minal ilmi ka bɔ dɔnni na فقل تعالوا ندعو أبنان o tumana a f'u ye dɛ ta'alaw k'u ka na nadu abna'ana an b'an denw wele wa abna'akum an yɛrɛ denw والنساءنا u k'u musow wele ونساءكم aw yɛrɛw fana b'aw musow wele وأنفسنا ana aw yɛrɛ kun وأنفسكم anu aw bɛɛ bɛna jɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan ثم نبتهل o kɔfɛ a bɛna damakasi kɛ ka danga don فنجعل لعنة الله على الكاذبين o la Alahu Taala ka danga bɛ jigin nkalontigɛla kan kuma min bɛ yen n'u ye sɔsɔli caya a f'u ye k'u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u denw ani u musow a bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ani a yɛrɛw a bɛɛ bi jɔ kɛnɛ kelen kan a bi danga don a b'a fɔ Allahumma al'inul kazibu fi sha'ni Isa Ala mɔgɔ ka danga jigin mɔgɔ kan maa min bɛ yen nɔ n'a ye sigara Isa ka kɔɲɛ na n'o y'a sɔrɔ Ala ka ciden don walima Ala ka ciden tɛ ni Ala ka yamaruya don walima Ala ka yamaruya tɛ
ala maa min ta ye nkalon ye ala e ka danga jugu o tigi kan inna hadha lahuwal qasasul haqq ko nin ye kibaruya de kibaruya min bɛ yen n'o y'a sɔrɔ siga t'a la dɛ wa ma min ilallahi tiɲɛ na batoma si tɛ yen min ka kan ni bato ye tigitigi la ilallahu fɔ alahu taala kelen wa inna allaha lahuwal azizul hakim i k'a dɔn alahu taala de ye masaba ye a ka masaya la ala ye kodɔnma tigi ye a ka kow kɛcogo ɲuman na fa in tawallaw nka n'u y'u kɔ dɔn ka bɔ nimaniya ma fa inna allaha alimun bil mufsidina alahu taala ye dɔnnibaa ye tɔɲinikɛlaw tiɲɛnikɛlaw ka baara la wa ala b'u sara u ka baaraw la dɛ qul ya ahlal kitabi a fɔ ya kitabu digiw n'o ye yahudiya ni nasaraw ye ta'allaw ila kalimati k'u ka na ka taa alahu taala ka kumakan ma dɛ sawa'in bainana kumakan min bɛ yen n'o ye kumakan dayɛkɛnɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa bainakum ani olu cɛ alla na'budu k'u ti bato foyi kɛ ila allaha fana kɛra alahu taala kelen i b'o de bato dɛ wala nushrika bihi shay'an wa k'u ti fila fara ala kan u ka bato foyi la wala yattakiza ba'duna ba'dan k'u dɔ ti dɔ minɛ ka dɔ kɛ dɔnma ye arbaban k'o kɛ u bisiba ye min dunillahi ka fɛn dɔ minɛ u ka dɔnnibaa dɔ minɛ walima yahudiya mori dɔ minɛ k'o k'u jigiba ye k'o k'u dɛmɛba ye k'ala to yen k'u t'o kɛ dɛ fa in tawallaw faqul nka n'u y'u kɔ dɔ ka bɔ nimaniya ma n'o ye tawhidu ye a f'u ye ashhadu ashhadu an seriyara bi anna almuslimuna i k'a dɔn anw ye alahu taala tilebanciyabaw de ye o f'u ye ya ahlal kitabi ya kitabu dungew liman tuhajjiruna lima tuhajjuna munna aw bɛ sɔsɔɲɔgɔnya kɛ fil ibrahima ibrahima ka kɔɲɔ na munna aw bɛ sɔsɔɲɔgɔnya kɛ ka kunkolola kuma fɔ diinɛ kɔɲɔ na min ti tiɲɛ dɛ wa ma unzilat tawratu fɛn min jiginna tawreta kitabu kɔnɔ wal injilu ani injila kitabu kɔnɔ illa min ba'dihi fɔ musa illa min ba'di fana o kɛra kuma min o tɛmɛnen kɔfɛ ni waati jan ye afala taqiluna o tɛmɛnen kɔfɛ ni waati jan ye a bɛ sɔrɔ ka sɔsɔli kɛ tuguni nin kɔɲɛ na afala taqiluna yali a ti miiri ka taa si a ka nkalontigɛ kuma ninnu dabila wa ha antum haulai ya aw mɔgɔw ka kibaruyaw hajattum fi ma lahum bihi ilmun a ye sɔsɔɲɔgɔnya kɛ fɛn yɛrɛ la o fɛn min bɛ musa ka kɔɲɛ na ani isa ka kɔɲɛ na fɛn min dɔnniya yɛrɛ t'aw la falma tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun mun ka maa bɛ sɔsɔliɲɔgɔnya kɛ fɛn na fi ma laysa lakum bihi ilmu fɛn min dɔnni t'aw la ibrahima ka kɔɲɛ na wallahu ya'lamu nka ala bɛ kɔɲɛ ninnu bɛɛ dɔn dɛ wa antum la ta'lamuna ala b'a dɔn ala b'a fɔ cogo min a y'a to la aw t'a dɔn ala de b'a dɔn ma kana ibrahimu ibrahima ma kɛ yahudiyan ibrahima ma kɛ yahudiya ye wala nasraniyan wa ibrahima ma kɛ nazara fana ye walakin kana hanifan musliman nka ibrahima kɛra hanifan ma ila anil adiyani kulli illa dinul qayyim ibrahima tun bɛ taa sira min kan a jɛngɛnen don ka bɔ diinɛ nkalon bɛɛ ma fɔ diinɛ tilennen diinɛ bɛ ni fili b'a la ibrahima a tun tɛ sɔn taa sira la ala ye diinɛ min d'a ma n'o ye silamɛya diinɛ u b'o de wele dinul qayyim diinɛ tilennen ibrahima tun b'o taa sira de kan wa ma kana minal mushrikina ibrahima a kɛra silamɛ de ye ala kelebanciyaba kun don maa a ma kɛ fila ka foyi a ka baara la inna awliya an-nasi ka dɔn mɔgɔ min ka kan bil ibrahima ni ibrahima ye lallazina tabauhu mɔgɔ minnu tugura kɔ a ka waati la wa hadha nabiyyu a b'o cogo fana na ni nabi ɲuman ye mɔgɔ minnu bɛnna sen ma k'ala bato wallazina amanu ani maa minnu limaniyara a mantonw na wallahu waliyul mu'minina ka dɔn alahu taala ye mɔgɔ ka waliyu ye maa minnu bɛ yen n'o kɛra ala ye maa dɛmɛba ye ala ye mɔgɔ kɔlɔsiba ye maa minnu limaniyara wada ta'ifatu min ahlil kitabi jamakulu dɔw y'a kanu kabini ahlul kitabu la n'o ye yahudiya ni nazara o y'a kanu
law yudillunakum na aw filila u y'o de kanu wa ma yudilluna illa anfusahum na a fili ma kɛ dɔwɛrɛ la illa anfusahum a jurumu ti maa wɛrɛ kan fana kɛra olu yɛrɛ kun ye wa ma yashuruna nga olu ma kɛ ku u bɛ bɔ o jurumu ko in kalama ya ahlal kitabi ya kitabu dunwew liman takfuruna bi ayati llahi lima takfuruna bi ayati llahi muna abi kafira ni Allah ta'ala ka Qur'anin ye ka sɔrɔ kira mankutu b'a kɔnɔ abi banga tugu kira kɔ parce que Allah ye Qur'an d'a ma wa muna abi ban wa antum tashahaduna ka sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn ko a nana ni tiɲɛ de Qur'an nana ni tiɲɛ de ya ahlal kitabi ya kitabu dunwew liman talbisuna muna abi ɲami ɲɔgɔnya kɛ alhakan bil batil muna abi ɲami ɲɔgɔnya kɛ ngalon ni tiɲɛ na a bɛ tiɲɛ ye ka ba ka tiɲɛ ta k'a ɲɛ tugu ka ngalon ta muna wa taqtumuna bil haqqi aw b'a dab'a kama ka tiɲɛ dogo n'o ye kira Mamadu mankutu ye n'o ye silamɛya taasira ye n'o ye kuranɛ ye a bɛ kira mankutu ye a kɔnɔ a bɛ tila tugun ka ban tuguni ka tugu a la wa antum ta'lamuna k'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn ko a nana ni tiɲɛ de ye wa qalat ta'ifatu min ahlil kitabi jamakulu dɔw ko kabini kitabu dungew la n'o ye yahudiyaw ye aminu billazi unzila ala lezina amanu a ye nimaniya ni fɛn ye fɛn min bɛ yen n'o jiginna mɔgɔ kan maa minnu nimaniyara n'o ye kuranɛ ye wajahan nahari ko u bɛ nimaniya tile kun fɔlɔ la ni kafiru ka fɛɛrɛ jugu dɔ de ye wakfuru akirahu ko o tumana k'u ka nimaniya tile kun fɔlɔ la u ka taa fara silamɛ jamakulu kan k'a kɛ komi u kɛra silamɛba o tumana ni tile sera hakɛ dɔ la u bɛ taa sɔgɔmada fɛ mais ni tile wulada waati fɛ u b'a fɔ k'u bɔra k'u murutira wakfuru bihi akiruhu o tumana n'u nan'o ye sa yarjuna ni dinihim ko n'o kɛra ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ka nimaniya man bon olu bɛna bɔ ka fara olu kan sisan la'allahum yarji'una la'allahum ko mun sɔn yarji'una mu'mini min bɛ jamakulu cɛla olu fana bɛ se ka bɔ ka fara olu kan komi olu yɛrɛ bɔra cogo min u ye erreur de kɛ k'o fɛɛrɛ jugu labɛn kira Mamadu kama sallallahu alaihi wasallam u tɛ se wala tu'minuna bil illa liman tabi'a ko a kana nimaniya mɔgɔ la illa fo mɔgɔ min tabi'a dinakum mɔgɔ min tugura ka diinɛ kɔ qul innal huda Allah ta'ala kuma sa Muhammad hudallahi a fɔ ye k'i k'a dɔn kana bɛ Ala de bolo dɛ kana ɲɛ da hadamadenw kan dusukun kanali bɛ Ala de bolo an yu'ta ahadu mislama utitu dili kɛra kabini kitabu la n'o ye kodɔn ye ani fasamandiya min ɲɔgɔnna dir'u ma n'o ye nimaniya ye ka bɔ Allah ta'ala yɔrɔ aw yuhajukum inda rabbakum walima a bɛna sɔsɔɲɔgɔnya kɛ mu'minu qul inda rabbikum Allah ta'ala yɔrɔ lahara donna wa qul innal fadla biyadillahi k'aw dɔn fasamandiya in bɛ Allah ta'ala de bolo han yutihi man yasha'u Allah ta'ala b'a di maa min y'a ja wallahu wasi'ul alimun i ka dɔn Allah ta'ala ka fasamandiya fɛrɛlen don n'a ka dɔnni ye yaktasu bi rahmatihi Allah ta'ala bi mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛn n'a ka hinɛ dafalen ye man yasha'u maa min ye Allah ta'ala ja n'a ka hinɛ ye wallahu zu fadlil azim i ka dɔn Allah ta'ala ye fasamandiya ba de tigi ye min ka fasamandiya ka bon dɛ wa min ahlil kitabi kabini kitabu dungew la n'o ye yahudiya ni nazaraw ye man ta'amanuhu mɔgɔ bɛ yen minnu bɛ yen n'u bɛ nimaniya bi qintari ni dar'u la ka nafoloba d'u ma yu'adihi ilayka ni dar'u la ka nafolo in d'u ma danaya la yu'adihi ilayka o bɛ tila t'u ka nafolo in n'i y'a juru d'u la nafoloba o bɛ tila t'u ka nafolo in segin ma i n'a fɔ Abdullahi ibn Salam o n'a ɲɔgɔnnaw awdahu rajulu alfan wa miyatin ukiya zahab cɛ dɔ nana ka ukiya zahabu alfan wa miyatin 1,200 o y'o juru don a la a tila t'u ka segin a tigi ma n'o ye Abdullahi ibn Salam ye yahudiya kun don mais danaya mɔgɔ kun don
ومنهم من إن تأمنوه mais mɔgɔ fɛnɛ b'u la man in ta'amanuhu bi dinarin ni daru la ka nafolo badu ma ka kalifa u la walima ka juru do la la yudi ilayka u t'a di u b'i janfa dɛ i ka nafolo sɔrɔtɔ janfa b'a kɔrɔ dɛ illa ma damat alayhi fo n'i ma faru la sa qa'iman i bɛ kɛ jɔbaa de ye u dala sa i ti faru la fiyewu zalika bi annahum ka d'a kan olu ka hakilina de y'a yira u ko laysa alayna fil ummiyina ka a ma kɛ laysa alayna ko a ma kɛ olu ye kunfinw kan fil ummiyina sabilun ko a ma kɛ olu ye kunfinw ka sira la kunfinw ka nafolo olu ka nafolo bɛɛ y'u tɛ ko cogo cogo ka d'olu ye olu bɛ kunfinw ka nafolo dun ko jurumu t'o la ala yɔrɔ wa yaquluna ala allahi kaziban Allah ta'ala y'u jaabi sa yaquluna u bɛ fɛn fɔ ala ma min tɛ tiɲɛ dɛ Allah ta'ala m'o f'u ye dɛ wa hɔn kɔnɔ o tɛ tawreta kɔnɔ o tɛ injila kɔnɔ ni hadamaden ka hakɛ ta i ka segin dɛ wa hum ya'lamuna nka u yɛrɛ b'a dɔn ko nin tɛ tiɲɛ kuma ye o u yɛrɛ b'a dɔn bala o kuma to yen man awfa bi yahdihi bala walima tiɲɛ don man mɔgɔ jumɛn de awfa bi ahdihi mɔgɔ jumɛn de bɛ Allahu ta'ala ka layidu dafa n'o ye Allahu ta'ala ka danaya fɛnw n'a dar'i kan i b'a dafa cogo la wattaqa ani ka sira ala ɲɛ ka ala sɔsɔ i ye ka to yen ka Allahu ta'ala bato fa inna allaha yuhibbul muttaqina i k'a dɔn Allahu ta'ala bi ala ɲɛ siranɲɛbagaw fɛ han innal ladzina yashtaruna maa minnu bɛ yen n'u bɛ falenni kɛ bi ahdillahi Allahu ta'ala ka layidu la ni u bɛ Allahu ta'ala ka layidu talen u b'a yɛlɛma wa aymanihim ani u bɛ kalenni kɛ ni ala ye nkalon na samanan qalilan sɔngɔ min bɛ yen n'o ye diɲɛ ɲɛnamaya ni fitinin kama u bɛ Allahu ta'ala janfa ka nkalon tigɛ k'u kale ala la nkalon kan diɲɛ nata fitinin kama ulaika la khalaqa lahum fil akhirati Allahu ta'ala ko la khalaqa mana la nasiba lahum fil akhirah ko ni yɔrɔ t'olu ye lahara don dɛ wala yukallimuhum lahu Allahu ta'ala diminen don olu kɔrɔ lahara jɔ don ala fujuninen ba don olu kɔrɔ wala yanzuru ilayhim wa ala ti filɛli kɛ kanu ma n'a ka hinɛ filɛli ye lahara don yawmal qiyamati alkiyama jɔ don kɔni wala yuzakkihim wa ala ta'ala tunu yafa olu ma k'u saniya ka bɔ a ka jurumu walew la u bɛ sa o sacogo la walahum azabun alimun wa n'u sara fana lajaba gɛlɛn de b'u ye min bɛ n'a bɛ hadamaden tɔɔrɔ janɛmɛ kɔnɔ ala kana don a kɔnɔ amin ya rabbi wa inna minhum la fariqan jamakulu dɔ bɛ yen kabini olu la yaluna alsinatahum i n'a fɔ maa jumɛn kɛ Ka'abu bun Ashrafi i n'a fɔ Ka'abu bun Ashrafi yaluna alsinatahum bil kitabi u bɛ jɛngɛni kɛ n'u nɛnw ye ni Allahu ta'ala ka kitabu ye harafu min na'ati nabi u bɛ kira yɛrɛ mankutu dɔn mais u bɛ tila tugun k'a jɛngɛ tuguni litahsabuhu mɔgɔw k'a jigiya minal kitabi ko nin ye kitabu de ye kitabu min n'a jiginna ka bɔ ala yɔrɔ wa ma huwa minal kitabi k'a sɔrɔ Allahu ta'ala y'a jigi cogo min na nin t'o ye dɛ wa yaquluna huwa min indillahi u b'a fɔ ko nin kumakan in bɔra ala yɔrɔ k'a sɔrɔ olu y'a jɛngɛ wa ma huwa min indillahi k'a sɔrɔ u ye yɔrɔ min jɛngɛ o ma bɔ Allahu ta'ala yɔrɔ dɛ wa yaquluna ala allahi kaziba u bɛ nkalon tigɛ k'a da Allahu ta'ala la ala belebeleba in na ala min ye dali kɛ ka sankolo ni dugumakolo da u bɛ tila tugun k'u ɲɛtugu ka nkalon tigɛ ka da ala la wa hum ya'lamuna k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn hɔn ko tiɲɛ tɛ ko nkalon don u ye nkalon tigɛ ma kana li basharin a ma kan farikolotigi si ye an yutiyahu Allahul kitaba Allahu ta'ala ka kitabu di o tigilamɔgɔ ma wal hikman ani diinɛ sariya faamu wan nubuwatan ani ka nabi ɲuman dɔ tigi ma summa yaqula linnasi o dilen kɔfɛ o tigi ma o tigi ka tila tugun k'a fɔ mɔgɔw ye kunu ibadaliyan ko a ye bato kɛ ne de ye
min dunillahi akana bato ke ala yɛrɛ a ye ne de bato a ka ala to yen i t'o maa si ye walakin kunu rabbanina nka ni kitabu dira maa min ma k'i kɛ nabi ɲuman ye k'i suganti ka diinɛ sariya kiti faamu d'i ma olu b'a fɔ de kunu rabbaniyuna a ye kɛ dɔnniba ye a ka kɛ baara kɛbaa ye ni diinɛ kiti ye bima kuntum tuallimuna ni fɛn ye fɛn min bɛ yen n'a b'o dɔn ni diinɛ kitiw ye alkitaba wa bima kuntum tadrusuna n'o ye Alahu Taala ka kumakan ye bima ni fɛn ye kuntum tadrusuna a tun bɛ fɛn min kalan fɛn nafamaw la Ala ka kumakanw na wala ya'murakum wala ya'murakum ko aw ti limaniya a ti yamaruya wa an tatakizul malaikata ati aw ma yamaruya fiyewu an tatakizul malaikatu wan nabiyina arbaban ko aman nimaniya kuma in laɲini y'o de wala ya'murakum aman nimaniya aman yamariya an tatakizu aka minɛli kɛ al malaikata Allahu Taala ka mɛlɛkɛw la wan nabiyina ani Allahu Taala ka nabi ɲumanw na arbaban k'o kɛ maa ye k'o kɛ aw jigisɛmɛyɔrɔ ye ayamurukum bil kufri ayamurukum bil kufri yahudiyaw ani itakaza sahibatan malaikatu olu ye mɛlɛkɛw minɛ k'o k'u jɛɲɔgɔn ye o de ye ani u ye uzeri minɛ o cogo de la nazaraw fɛnɛ ye minɛli kɛ isa la o cogo de la ba'da iz antum muslimuna ayamurukum bil kufri yala abu yamara kɛ ni kafira de ye ba'da iz antum muslimuna kasɔrɔ aw kɛra silamɛ la yanbaghi lahu o ti bɛ aw ye dɛ wa iza qazallahu ma min bɛ Allahu Taala ye minɛli kɛ misakan nabiyina a ka nabi ɲumanw ka layidu kan na lamma ataytukum minal kitabin tuma min bɛ Allahu Taala ye dili o ma kitabu la wal hikmati ani ko dɔ na n'o ye diinɛ sariya kiti dɔnni ye summa ja'akum o kɔfɛ nali kɛra aw ma rasulun musaddiqun Allahu Taala ka ciden na ka kɛ tiɲɛtigɛlibaga ye liman ma'akum ka fɔ fɛn ma fɛn min bɛ yen n'o b'aw bolo la tu'minuna bihi a ka nimaniya ni ciden ye dɛ wala tansurunahum wala tansurannahu wa a k'a dɛmɛ fɛnɛ na ni a ka tugu a kɔ a k'a dɛmɛ qala akrartum a ko k'a ye sabatili kɛ nin kɔɲɛ na han wa akastum a ka minɛli kɛ ala zalikum isri a ka minɛli kɛ nin layidu ka in na k'a kɛ layidu ye aw kan na a ka Ala ka kumakan in minɛ dɛ qalu o ko akranna an ye nin kuma in an y'a minɛ qala a kuma na o ko fashhadu an seriyara an yɛrɛ kun kan anna ma'akum minal shahidina an b'u labato an farala seriyabagaw kan faman tawalla ba'da zalika kɔfɛ maa min bɛ yen nɔ n'i y'i kɔ don ka bɔ tiɲɛ ma sa faulaika hum fasikuna ni layidu ka in bɛɛ kɔfɛ ni kilatu k'i kɔ don ka bɔ a ma faulaika olu humul fasikuna olu bɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw de ye afa ghayra dinillahi yalima diinɛ wɛrɛ bɛ yen wa yabghuna wallahu n'a bɛ ɲinini ko la asalaman man fi samai wal ardi wallahu aslama man fi samawati wal ardi a bɛ Allahu Taala ye mɔgɔ bɛ kolo Ala ye maa min bɛ yen n'o bɛ sangaba la ani munna min bɛ yen n'o bɛ dugumakolo la taw'an wa karhan an wa karahan diɲɛ na ani goya la i bɛ kolo Allahu Taala ye wa ilayhi yurja'una an bɛ laban an bɛ se ka segin an bɛna segin Allahu Taala ma qul amanna billahi wara f'u ye amanna billahi an nimanera Allahu Taala kelen pewu de la wa ma unzila alayna ani fɛn min jiginna Muhamadu kan n'o ye kitabu ye n'o ye kuranɛ ban ye wa ma unzila ala ibrahima ani fɛn min jiginna nabila Ibrahima kan wa ismaila ani Ismaila wa kan ishaqa ani Isaka wa yaquba ani Yakuba kan wal asbati ani Yakuba denw an nimanera nin bɛɛ la an ti kira si bɔ si la wa ma utiya musa ani fɛn min dira nabila Musa ma n'o y'a ka kitabu ye wa isa ani Isa ma n'o y'a ka kitabu fana ye wan nabiyuna ani nabi ɲuman tɔw min rabbihim kabo Allahu Taala yɛrɛ yɔrɔ la nufarriqu bayna ahadi minhum an ti ciden si bɔ si la an nimanalen don ni nin bɛɛ ka tiɲɛtigiya an ti si nkalontigiya wa nahnu lahul muslimuna wa an silamɛyalen don Allahu Taala jati kelen pewu de kama Ala ka bato la
ومن يبتغي غير الإسلام ngani mami be ni nyini ni ke fewara la mit islamia dinan ko mina kibo ke tasiraye فلن يقبل منهم Allah ta'ala ti o tasira mina de ni islamia te de وهو في الآخرة من الخاسرين Allah radduna o tigi bina ke mogo bonene ndi ala kana nya mogo bonene كيف يهدي الله cogo jumena ala be kanali ke mogola قوما كفورا mogola ma kafaru kauman mogola kafaru ma min kafirara bada imanihim akan nimaniya kofe ka klatu ka kafira ko cogo jumena ko ala boti kana wa shahidu anna rasulul shira la ka fo ko ala ka cide aka cide ya fene cien wajahum uklalatu kan nalik klalatu ka kuma bayinatun ma'ana al hujaju zahiratu ala sidqin nabi dalu bangene nanuma ka kira tientiga yeni bedon wallahu la yahdi al-qawmi zalimin ko alati kafiri kanade ala kananga kafiri amin rabbi ulaika jazaohum otigla mo sara anna alaihim la'natullahi Allah ta'ala ka danga bi uluka wal malaikati Allah ta'ala ga meleko ka danga wan nas ajmaina ni mo danga bo be lajele no haramadum be lajele ga danga buka khalidina fiha wa ulubi dume Allah ta'ala ka danga la wal matasma konay la yukaffafu anhum feli doyali korali fegali tiku ka nu dona janeme kono ka fo ko nyangata bi wuli ka buka ko ku sengana fiya bo kuma tala azabun ne ala ka nyangata ni dobora do de bina wala hum yunsaruna wa ala tulu ma kono fiu la hara jodona illa allazina tabu ni ma min be nu tubira nyina maya kono sani saya pumache min ba'di zalika ni bela jelen temenen kofe waslahu aklatu ka bara nyumun ke fa inna allaha ikado allah taala ghafurur rahim allah taala bi ya foluma ala hina masai ya famasan ala ya famasai rahimu wa ala hina gelentike aka jonka innal ladzina kafaru ikado mamun be nolu kafirara ni isa ba'da imanihim bani man ya kofe ni musa summa zdadu o kofe jidili keratuguni kufran ka kafira la ni muhammadu lan tuqbala tawbatum ala to luka tubi mina kuma mi ni saya sigara nanu ngono kuna ubisa kafiri la ala tuka tubi mine wa ulaika hum dalluna uluye ma fili leunde yo innal ladzina kafaru ma min be nolu kafirara wa matu wa hum kuffaru wa uklalatu kasa ukafiri lama ni muhammadu katasiraye falan yuqbala min ahadihim Allah ta'ala timinalikani olu kleshima milul ardi nu ye fali kɛ dugumakolo ɲɔgɔnna la zahaban sanuna law aftada bihi kubu kumabɔnu ye lahara do kɛnɛ kan Allah ta'ala ti yafu ma ulaika lahum azabun alimun olu tigi lahum azabu abulu jamakulu ye lajaba la alimu lajaba min bɛ n'a bi dafɛn dimi jahannama kɔnɔna na lafiya t'a la ala kana do ala amin وما له من الناصرين وما له من الناصرين وعلمك balbati mimu bal kabo Allah ta'ala kanyangatama lan tanalu ma shite kibi sarasoro no aljinen ye ibran hatta tunfiqu fika nafakati ke mimman tuhibuna min amwalikum ma shite kibi sara de sɔrɔ i ka ɲumanya la f'i ka fɛn de nafakati i yɛrɛ ka nafolo la n'i b'a di i yɛrɛ ni min kanu f'i k'o di ala kama wa ma tunfiqu min shay ama kɛ k'a bi nafakati kɛ fɛn foyi la fa inna Allah bihi alimun fo Allah ta'ala jɔn sara i ka baaraw la i mana nafakati kɛ ala b'a dɔn ala b'i sara la ya rabbi ala kan sara ka baara ɲuman salli ala rasulillah ايوه تلكنا لك بو هلسا ان اودو اكا تفسير كنكا ان شاء الله انتو كما كان استاذ كنا تدي ويلي ان شاء الله وبروفيسور حقنا سوره عمران حقا دابني فا من شاء الله دي اودو مني او كامونوني بلاسال كامونوني
مباخنا الله نكون ما الله بارا الله كان وانا بدي إسلام بلاد فامو الله كان وانا بدي إسلام بلاد إسلام يا كان ولا كادوانا أنا كان الله كان ولا كادوما الله كوكا الله يا كمان سمول بين حرمة صلي على رسول صلي أنا كمسي أنا بروفيسور ما كادوا وكلا إن شاء الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم وهو العزيز الحكيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله رب العالمين. أيوة أنا بقول دانتي فولينا إن شاء الله دكتورنا فلامين تنصر الله تفسير كنا كفوا أو يبي أولتوني إن شاء الله أما فوق كام بسنين واتي كلينا نتلسو كلينا على كده حكتو بوكا صلى على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والقاتل لما سبق الصراط بالحق ولهذه إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين